nega ɲɛ ni wolonfila bɛ Bamako ana laminina a ɲɛ 13 bɛ Washington DC aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalanw kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Kajatu Tarawele an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye an bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na kibaru kan Mali ani dunuya fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi arabadonya in na septembre kalo tile 14 san 2022 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan dansogo kɛbagaw olu ye dankarili kɛ lakanakɛlaw dagayɔrɔ la Segu donda la kunungo wulada fanfɛla la ka don su kɔnɔna na an bɛna an ka laselikɛla ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a kan an bɛna tulo la General El Hadj Gamu ale ye welekan dɔw bila WhatsApp siraw fɛ ka Menaka mɔgɔw wele k'u ka u yɛrɛ ɲini ko ka bɔ Menaka dugu kɔnɔna na ko sabila ko lakana sabatilen tɛ ni u ye an bɛna kumakan ninnu walawala k'a lamɛn jɛmukan kɔnɔna na o bɔlen kɔfɛ yen nɔ gɛlɛyaba donnen de bɛ fɛn min ye Ala ka hinɛ Sumayila Sise la ale ka nɔrɔbila la a ka politiki jɛkulu mɔgɔw u ni ɲɔgɔn cɛla la fo ka taa se kiiriso kɔnɔdon ma an ye ci bila an ka laselikɛbaga Lamisa Sangare ma ka bɔ Kati ale bɛ an bolo nɛgɛ kan directement na sisan an n'a bɛna masala kɛ a koɲa kan a bɛna détails di an ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛla tɔw ka kunnafoniw n'u ka kibaruw kan tɔmɔlenw kan dunuya ɲɛfɛ ka walawala aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka sen ka na kɔfɛ ɲanzan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kibaruw ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Segu donda ye ko dansago kɛbagaw taara kari lakanakɛlaw dagayɔrɔ kan kunungo wulada la ka don su kɔnɔna na awa mɔgɔ kɔni ma fagala nka a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna olu joginna kosɛbɛ a senfɛ Mohamed Danjogo n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kibaru di an ma a kan an k'a lamɛn kunun tarata Bamanciw kɔni u y'u ɲɛsin pɔsu mun n'ale bɛ Segu bɔda la bilasira kan mugu kɔni o cira a yirala k'a fɔ maaw olu joginna Bubakar Kanute n'ale ye kunnafonidila ye Segu an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko in yɛrɛ a kɛra cogo min na a b'a da don a la k'o fɔ an ye. Kunun 22h wagati maa dɔw minnu lakuma don fɔlɔ u bɔra fɛn min ye fan dɔ fɛ ka na poste de contrôle bɛ Segu bɔda la i bɛ taa bila donc Jalakɔrɔbugu donc au poste de contrôle u kɔni u selen dɔrɔn u ye marifa cici daminɛ an ye kunnafoni sɔrɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko maa 6 de don nka u nana fila moto la moto kelen na donc maa 3 fɔlɔ selen olu le marifaw ci donc maa 3 laban olu fana tilala ka na donc maa 6 kunnafoni yɛrɛ ko maa 6 o de nana nin kɛwale kɛ an ye kunnafoni sɔrɔ halisan fɛn ye an bɛ dumuni ko bi maa 4 o de joginna maa ɲi ma to a la o wagati kelen kɔnɔna la fana bɔlɔlɔw sanfɛ ani an ye gawuka minnu sɔrɔ olu y'a yirana k'a fɔ talata yi kɛlɛ kɔfɛ Bamanci kuluw ni ɲɔgɔn cɛ jama caman de bɛ ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na k'u kunda gawo kan Burema Sulu ale hakilina la i ka dɔn k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛkulu minnu tun bɛ an fɛ yan n'o ye Barikani ye olu tagali olu jɔyɔrɔba bɛ nin ko ninnu na Burema Sulu ne bolo min bɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ o kɔni ye Faransi ka force Barikani tagali kɔlɔlɔ de parce que an ka militaires ma ca an ka sɔrɔdasiw u ka caman se u ma ka Mali territoire bɛɛ occupé donc k'a lajɛ parce que ninnu kun bɛ Barikani kun bɛ zone minnu na hali n'u kun tɛ kɛlɛ kɛ comme an kun b'a fɛ cogo min na u kun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ population ninnu kun bɛ lafiya de kɔnɔ. Maliden caman kɔni bolo bi a kɛ n'o kamanagan ye sabula ka bɔ Segu ka taa jamana cɛmancɛ fan fɛ fo ka taa bila a kɔrɔnyan fan na ni wagati ninnu na Bamanciya walew olu ɲɔɲalen don kosɛbɛ Keita ale bɛ mun ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ o de ye halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan mun ye nin wale ninnu ye f'u ka se ka siri u dan na waati dɔ sera quoi an tɛ se k'a faamu don o don armée monte en puissance l'armée monte en puissance an ye nin san Russie an ye nin san Russie fonds propres n'a fɔra ko halisa an ka jamana ko o insécurité de bɛ ka juguya ka taa fɛ attaque bɛ kɛ nord bɛ ka envahir ka na djihadistes bɛ ka nord minɛ ka na Segu n kɔrɔ Bamako Segu ni Bamako kɔni o ye nu ni da de n'a fɔra ko attaque bɛ na kɛ fo Segu kan de la
vraiment k'a lajɛ quoi, c'est très déplorable. Ne yɛrɛ kɔni a kɛra mɔgɔ bolo kɔnɔnafili ni kɔnɔnagan ye quoi. An ka finitigilakaw ka kunnafonidiso bɔlɔlɔ sanfɛ u y'a yira k'a fɔ juma tɛmɛni septembre kalo tile 9 mun ye ɲafunkɛ mara ye bamanci walew kɔni o tun tara k'an ka finitigilakaw k'olu dagarɔ ka o sɛgɛrɛ nka finitigilakaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin bamanci ninnu kɔni hali ni tigɛma daw kan u ma se ka tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye General Gamu ne ale ye wele kan bila Menaka sigidala mɔgɔw ma bin kɛra waati laban ninnu na minnu kan État islamique dansago kɛbagaw fɛ ayiwa ka fu ɲɛna ko u k'u sigiyɔrɔ bila ko ka taa fan wɛrɛ fɛ ko sabila ayiwa ko u ka lakana a sabatilen tɛ dɛ ko mɔgɔ tɛ yen nɔ min bɛ se ka lakana sabati u ye awa welekan ninnu a yirala k'a fɔ k'a tɛmɛna WhatsApp siraw de fɛ awa an ka General Gamu ka kumakan ninnu lamɛn. N bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna ko bɛɛ ka gɛrɛ dugubaw la aw kana dugubaw la aw kana fara ɲɔgɔn kan barisa jugu a filɛ nin nin wagati in na u bɛ fɛ ka segin ka na tiɲɛni kɛ fɛn dun tɛ yen min bɛ k'o minɛ fɛn tɛ yen min bɛ ka u bali k'o kɛ nka sani o ka kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan lahala o bɛna se ka kɛ fura ye min b'u bali ka kojugu kɛ an na n bɛ min ɲini aw fɛ aw yɛlɛma a y'a yɛlɛma ka na dugubaw kɔnɔ yɛlɛma ko kelen yɛlɛma ko fila sabanan bɛɛ o b'a sɔrɔ i sera duguba kɔnɔ o ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan o wagati de bɛ yen sisan kelen kelen na sigi o wagati tɛmɛna barisa mɔgɔ bɛ se ka na i sɔrɔ ka baga i ma fu la nin wagati n'aw farala ɲɔgɔn kan aw bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka dun aw bɛ se ka aw ka baganw balo aw bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka fɛn caman kɛ nka ni kelen sigilen don i tɛ se ka nin si kɛ o la sa hɛrɛ a bɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ fan o fan fɛ nka hɛrɛ fɛnɛ fo k'a sɔrɔ i bɛ nin na hɛrɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ nin wagati in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugubaw kɔnɔ kungo kɔnɔnaw ka to yen barisa an yɛrɛ t'a dɔn nin tile fila in na fɛn min bɛna kɛ o la ni fɛn min bɛ kɛ o k'a sɔrɔ mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ dugubaw kɔnɔ an ye kungo kɔnɔnaw to an ye kelen kelen na sigi to n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na dankarili carila kosɛbɛ Menaka mara kɔnɔna na ayiwa a kɛra sababu ye ka Menaka sigidala mɔgɔw minnu tun bɛ kɛlɛɲɛbilalaw ka dagayɔrɔw kɔnɔna na olu ka bɔ o kan ninnu fana kɔnɔna na ka boli ka taa fan wɛrɛ fɛ ani Menaka sigidala mɔgɔw yɛrɛ ka boli ka bɔ Menaka mara kɔnɔna na an ka Mariam Moro VOA Bambara ka kunnafoni lasela ka bɔ Tɔnbukutu ka kumakanw lamɛn a kan. Menaka ye Mali duguba dɔ ye min bɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ kabini marisi kalo tile 8 san 2022 fo kana se bi ma Menaka sigi gɛlɛyalen don Menakakaw bolo ka sabu kɛ lakanabaliya ye min ye dɔ fara o lakanabaliya in kan kɛlɛba min kɛra État islamique ni MSA Gatia ni ɲɔgɔn cɛ Menaka mara la n'o kɛla Tamalatɛn ni Enshinanan kɔnɔ o kɛra sababu ye ka dɔ fara ni lakanabaliya in kan o kɛlɛ in kɔnɔna la maa 10 kɔ bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni na Menaka dugu kɔnɔ a n'a lamini na kɛlen bɛ ko ye min kɛlen bɛ ka maaw lasiran kosɛbɛ sabula kɛlɛ ninnu kɔnɔ suyɛni bingani ani bagan suyɛn caman fɛnɛ kɛra ni wagati in kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Menaka mara la dɔgɔkun tɛ dafa abada ni dugumisɛnnin dɔ ma attaqué utukalo tile 31 san 2022 maa 65 bɔɲɔgɔnko ye olu de bolila ka bɔ Menaka dugumisɛnninw na k'u kunda dugubaw kan ni maa ninnu na a caman ye musow ani denmisɛnnin fitininw ne minnu bolila k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen to tarata tɛmɛnen kumakan dɔw bolila bɔlɔlɔ sira kan minnu bɔlen bɛ General Gamu kumakan fɛ kumakan ninnu bɛ tamasɛk kan na a b'a yira k'a fɔ ko min ye General Gamu ye min ye Mali officier ye communauté Imadagan ma ɲɛmaa dɔ don ko nin wagati na yɔrɔ in kɛlɛ k'a kɛlen bɛ ka taa ka olu bolo da kɔsadani na talatai kɛlɛ Ansongo mara la o b'o kuma ninnu sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko Menaka mara yɛrɛ ye yɔrɔ ye min Mali ɲɛmaaw ka jɔnjɔnw n'o ye administration ye u ka dɔgɔn a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Tɔnbukutu, Maimuna Moro, VOA Bambara.
halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye arabadonna Côte d'Ivoire mara kɛbagaw olu ye Mali furancɛ faga ɲɛmɔgɔ ka kumakanw ka kɛɲɛ ni u ka sɔrɔdasi 46 min n'u minɛnen don Mali la ni y'a kalo 2 ye ko o tɛ fɛn bɛnta ye u ye tɔnsigi kɛnɛsigi telima laɲini kɛ CEDEAO mɔgɔw fɛ ayiwa an ka Mariam Traoré lamɛn a kan a bɛ kunnafoni di an ma. Kunɲɔgɔn tɛmɛlen Mali jamana finitigiw tun y'a lase ko walasa Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 40 ni kɔ minnu minɛlen don Mali jamana kan kabiri juillet kalo waati ka se ka labila ka taa Abidjan ko fɔ k'u falen Mali ka jamanaden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni olu tun bɛ jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la. O kama lakana kɛlɛbolo min bɛ wele ko Conseil national de sécurité ko ni kunnafoni minnu dira Mali jamana finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ k'o ye dakɔrɔbɔli kan de ye. O la u y'a jagoya ko Côte d'Ivoire finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don hali bi Mali jamana kan k'a labila ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw ma kɛ. Min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a latɛmɛ min kɛra Côte d'Ivoire jamana ka masaya so fɛ k'a bolonɔbila u ka jamanatigi Alassane Ouattara fɛ. U y'a lase k'a fɔ ko Mali jamana finitigiw ka ni laɲini b'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana finitigi minnu minɛlen don Mali jamana kan ko mercenaires tɛ ko maaw de don minnu minɛna n'a bɛ wele ko otage min kɛra bataki in kɔnɔ kuma dɔ ye. Nin kɛra Côte d'Ivoire jamana ka wulikajɔ fɔlɔ o hakilina dɔ ye kabiri Mali jamana finitigiw ye nin lase juma tɛmɛlen ko kunnafoni laban minnu ni olu binna min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana finitigiw ka lahalayaw kan Mali jamana kɔnɔ bɛɛ ka dan sigi basigi ani lakana la farafina tilebiyanfan jamanaw kan. O kama Côte d'Ivoire jamana y'a kanu bi araba ko don nataw la k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni farafina tilebiyanfan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila jigila kabiri juillet kalo tile 10 san 2022 Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 49 minɛlen don Mali jamana kan i n'a fɔ maa minnu tun nalen don ko kana fanga d'Afrique jamana kɔnɔ n'u bɛ wele ko mercenaires u jalakilen kɔfɛ utu kalo camancɛ yan waati Abidjan kɔni y'a sinsin a kan k'a fɔ k'u ka finitigi minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ tun talen don duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka ca la walasa ko ka se ka dɛmɛ don Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA ma min bɛ Mali jamana kɔnɔ. Septembre kalo daminɛ waati finitigi musoman mɔgɔ 7 minnu tun bɛ Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 49 ninnu na labilala Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko hakilina ninnu taara baɲumankɛ de kama min bɛ wele ko humanitaire ko min bɛ Mali ka ŋaniya ɲumanya yira ka taa Abidjan ma nka tile damadɔ dɔrɔn o kɔfɛ Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta tun bɔra ka kuma a y'a ɲini Côte d'Ivoire jamana fɛ ko maliden minnu taara ɲanimaboli la Abidjan dugu kɔnɔna la ni olu tun bɛ jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ kala sigi Mali jamana ma walasa u ka finitigi mɔgɔ 46 ninnu kala sigi u ma. Mali fanga sinama tɔnkuluba URD ne a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Soumaïla Cissé bolo ala ka hinɛ a la a ka nɔrɔ bilali o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye politiki tɔnkulu ni ɲɔgɔn cɛla la u taara ni ɲɔgɔn ye fo Kiriso la Kirisoba Bamakɔ Kirisoba n'o y'a cour d'appel ye ale a dana tigɛ ka Guagnon Kulubali ka ɲɛmɔgɔya to ale bolo awa o kɛlen na a fɔra a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Salifu Sanogo ye ale ko k'ale ma jɛ ni o kumakan ninnu ye k'ale bɛna kiri kɔsegin laɲini kɛ yasa ka se ka détail di aw ma ka walawala aw ye ka ɲa an ye wele bila an ka kunnafoni laselikɛla ma ka bɔ Kati a tɔgɔ ko Lamisa Sangare Lamisa ni tulo bɛ na i ni su anba ne wula Kajatu lamɛnbagaw bɛɛ ni la hɛrɛ tilenna wa aw bɛ di yen baasi tɛ anba baasi tɛ ayiwa ka da ni taabolo nin kan gɛlɛya min n'a bilalen bɛ URD mɔgɔw ka ni koɲa nin kan e bɛ mun de dɔn a la n'i bɛ se ka o laseli kɛ an ye kuma b'i bolo Kajatu walasa i ka kibaruya in yɛrɛ faamu an bɛ segin ka taa fɔ janvier kalo tile 16 san 2022 tɛmɛlen URD mɔgɔw Soumaïla Cissé ka ntanyali kɔfɛ ɲɛmɔgɔya ko tun bɛ URD la o tuma u ye u ka lajɛrɛba balalen dɔ kɛ ni awa o ye élection extraordinaire ye o sen fɛ awa fɛn min bɛ tali kɛ congrès extraordinaire in na o kɛra sababu ye i y'a fɔ cogo min na ka Guagnon Kulubali ka ale suganti u ka jɛkulu n'o ye section ye o kuru kara kuru ye section 55 de ye section 54 olu ye u ka danaya ta ka da Guagnon Kulubali kan o kɛlen professeur Salifu Sanogo ale ni a ka cɛdenw o ma bɛn olu ma olu y'a jira k'a fɔ u tɛna jɛn ni nin ko ye o tuma commune 5nan Kiriso u taara u ta da bɔgɔ jɛlen kan yen nɔ avril kalo tile 4 awa o Kiriso ye jaabi bɔ ka jo di halisa awa Guagnon Kulubali de ma o tuma Salifu Sanogo ale ni a ka ayiwa lafasabagaw u ma u ta bila u wulila tuguni ka se o Kiriso ɲɛmɔgɔ ma ni o ye ayiwa Kiriso wɛrɛ min bɛ yen nɔ n'o ye cour d'appel ye ni o bɛ jalalatigɛ kɛ commune 5nan ta kɔfɛ awa o tuma na olu fana ye jaabi de bɔ ka jo to Guagnon Kulubali bolo awa kɔsa in na Salifu Sanogo ale ni a ka cɛdenw
olu bɛ wulikajɔw la halisa septembre kalo tile 9 tɛmɛlen u ye sɛbɛnni dɔ kɛ ka ɲɛsin kiri minisiri ma k'a jira la k'a fɔ u bɛ fɛ a ka kiriso n'o ye cour d'appel ye o ka jaabi ka se ka balan don o la k'a ko sonsorolen to fɔlɔ ko minisiri yɛrɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi jɛkulu min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ baara in kɛcogo kan bawo ko olu ka danaya tɛ kiriso in ka baara kɛcogo kan ko kiriso in ye baara kɛ cogo min na ko kiriso ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de ye a ka hakilina di wa ko cɛden minnu sugantira n'o ye kiritigɛla minnu sugantira ka olu don ko in kɔnɔ o kɛcogo k'olu bɛ fɛ o sɛbɛn de ka fɛsɛfɛsɛ ka o da olu ɲɛkɔrɔ conseiller fila ko olu ka koɲɛ o ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ u y'a jira fana k'a fɔ u bɛ fɛ fo ka taa fɔ o jaabi bɔra ko ninnu sonsorolen ka to baara jɔnjɔn kana se ka kɛ IRD kɔnɔ ɲɛmɔgɔ kura in fɛ min sugantira u ka congrès sen fɛ ani kiri ye jo di min ma Kajatu Tarawele Lamisa Sangare ka sigi Bewa Bamara. An ka foli b'i ye Lamisa. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balima an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ nin waati in na aw sɔgɔlen don aw bɛ k'an ka jɛmukan in lamɛn awa an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna na halisa ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na wa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na radio siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi ani 1 kan Gawukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 3 ka Tumutukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 2 kan Koro radio Uruna siraw fɛ ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ YouTube kan live la an ka page VOA Bambara o kan walima a b'an sɔrɔ Facebook live la an ka page kan yen nɔ walima a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔba kan www.voabambara.com ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ nin jɛmukan in bila sen kan waati min na an ye kibaru sɔrɔ ka bɔ teliman na ka bɔ Burkina Faso ka fɔ ko sanjiba jiginna yen nɔ ko ka tiɲɛni kɛ Bogo Julaso awa k'a kɛra mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna tata ye an tun ye ci bila an ka laseli kɛbaga ma nɛgɛ kan directement na an bɛna ɲininka ka aw kunnafoni a kan nka an ma se k'a sɔrɔ nɛgɛ n'a ka wagati o n'a ka kow de don wagati bɛɛ la a tɛ ɲɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni jɛmukan ye awa halisa o Burkina kelen in na a yirala k'a fɔ ko san caman tɛmɛnen ninnu kɔfɛ fɛn min ye kɔɔri koɲa ninnu ye kun ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛ kun bilala gɛlɛya kɔnɔ a bɛna y'i bɔ i yɛrɛ la wagati min na n'o kɛra nin wagati ninnu ye n'a sɛnɛ kɛra ɲina fo a kun bɛna ɲa ntɔnw ɲɔduntɔnw ani tiɲɛnikɛntɔnw olu de taara firi yɔrɔ bɛɛ kan u bɛ fɛn bɛɛ de dun u tɛmɛ sira kan o nana ka na kɛ jigilamisɛnyaba ye kɔɔri sɛnɛlaw bolo sabula u ye kɔɔri bɛɛ dun ka ban awa an ka laseli kɛbaga n'a bɛ Burkina Faso Alidu Wedrago ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a kan an ka kumakanw lamɛn. Burkina Faso jigitigɛ dɔ kɛlen don ka se kɔɔri sɛnɛlaw ma tumusiya dɔ kɛlen don ka kɔɔri halaki an ka sɛgɛsɛgɛli y'an se Tui mara la kilo 100 ani Bobo Julaso ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kɔɔri foro min na o ye Tani François ta ye tumuw denden lo filaburu kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dɔw jani i n'a fɔ tasuma lo y'a minɛ bana min bɛ kuma fɔra ka taa Jaside ko fan fɛ mɔgɔ b'a fɔ ko tama gɛrɛnna a julakan tɔgɔ ye tama gɛrɛnna n'i y'a ye a bɛ kɛ filaburu kan tama ka tile ale ye fɛn ni bin kɛnɛman don a bɛ kɛ filaburu kɔra a nɛni bɛ ɲinan san na a kɛra komi a donna joona an ka maraw la mɔgɔ min tumu ni siya fɔ an ye ten
o ye Useni Kabore min bɛ kɔrisɛnɛ yiriwa ɲɛfɛ Burkina Faso kɔri barada bara min Sofitex ye dusukasi min bɛ sira François Tani ma ale b'o walawala anw ye. Ne ye kɔrɔsun sɔrɔ a ti flɛri bɔ a ti capsule bɔ tugun a bɛ commencer farabu nu ye commencer ka ja n'a bɛ commencer ka ja c'est que kɔrɔsun yɛrɛ bɛna na ja a b'a yira k'a fɔ ko bɛrɛma kɔri tɛna den an ye capsule min kɔnna ka bɔ nin kɔrɔsun dɔ bɛ yen i bɛ taa jate baraden 3 den 4 a tɔ nin a bɛ tiɲɛna ka taa foyi tɛ kɔri nin na. Ale yɛrɛ k'a fɔ taara kɔri yɛrɛ dɔrɔn kunkan ko tɛ tugun. Bana nin b'a kɛ comme bana nin bɛ kɔli dɔrɔn attaqué dajan ni ka fara ban faraburu dajan faraburu ani da yɛrɛ fɛn min ye faraburu ye mɔgɔ min ye fɛn min dan dugumakolo kan ka falen donc muso nu ye ti nan sɔrɔ la parce que nan ninnu faraburu ninnu bɛɛ tumu ninnu b'ara a b'o bɛɛ jara a b'o bɛɛ kurukuru. Nka mun bɛ se ka kɛ ka se ka nin kasara nin ta ka bɔ sɛnɛkɛlaw kan Useni Kabore. Traitement ni jumɛn ye an ka mara la yan yɔrɔ ko limɔgɔkɛ fila ni a b'o ta o ye troisième fenêtre ta ye ka traitement nin daminɛ a wagati sera o a wagati ma so a y'a jija ka traitement nin kɛ n'a b'a kɛ fana a ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma a ye kan bɔ ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara nin kɛ baara nin ti kɛ i kelen nata ye bɛɛ lo bɛ jɛn ka kɛ n'a jɛnna ka kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye an b'a kɛlɛ ka se ka a fanga ban ni aw traitement fana kɛ nin a b'a kɛ semaine o semaine 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ. Ɲɛfɛ tugu Beneba marara Sako ale ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ fo ka dɛsɛ. U y'a fɔ ko an ka limɔgɔgɛ filan kɛ ka pompe donc an ka pompe tile 7 an kana tile 15 kɔnɔ tugun an ka kɛ tile 7 n'a mɛnna ale ye tile 10 ye wa an dɔ b'ara ka pompe ne kɔni ye n ka foro la ne ye pompe ko 2 kɔni sɔrɔ ne limɔgɔgɛ filan ye mais yɛlɛmani ma don bibi na an yɛrɛ t'a lɔ an bɛ min kɛ a kɔni kɛni bɛ kamanagwanko ye an b'a yira deja k'a fɔ ko an ka kan ka sɔrɔ min kɛ a tɛna sɔrɔ tugun. A yirala k'a fɔ ko ninnu tumu ninnu tun bɛ bɔ san tɔw ra foro minnu bɛ Korowari ani Mali danfara la nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ye Burkina Faso mun bɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔw ta ne tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa a y'a faamuya k'a fɔ ko a ye ntumu de donnen don kɔri la u b'a la ka kɔri bɛ ɲimi nka tɔn tɛ awa ka tɛmɛ an ka tɛmɛ ni kunnafoni ye Gurdo Bokum n'ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Yiwaru ale bɛ kuma koronabana cariliw kan u ka mara kɔnɔna na an ka lamɛn. Bini kunnafoniyaw bɔra ka bin Yiwaru kɛnɛyasoba baarakɛlaw fɛ k'a jira k'a fɔ ko koronabana yera maa 6 la dugu in kɔnɔ a jatigɛ bonyana kosɛbɛ ɲininkali tomi bɛ min kan o de ye k'a fɔ mun de kɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka nin kura di bana in ma Bamuyi Idrissa Kebe ni ale ye kunnafoni diba ye nin ko in ma bali ale la. N tɛ bali ne la kosɛbɛ parce que ni jateminɛ kɛ hali au niveau national an balila k'a ye i n'a fɔ semaine tɛmɛnen ka na bila sisan a gɛrɛnpila kosɛbɛ. Koronabana sɔrɔ siraw ka ca Amadu Mayiga ale bɛ baara kɛ Yiwaru dɔgɔtɔrɔsoba la. Vraiment mɔgɔw ka bɔ ka taa vaccination kɛ source de contamination caman de b'a la dajiw b'a kɛ nujiw b'a don donc fɛn caman bɛ hali ka transpirer ka don mɔgɔ la hali ka ninakili ka don mɔgɔ la. A 61 de sɛgɛsɛgɛra dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔ a yera maa 6 de la Abdurahmane Kulubali ale bɛ Yiwaru préfecture la. K'a fɔ bana in an bɛ tile 2 mun na a kɛlen don ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ parce que jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko u ye maa 60 ani maa 1 donc u y'olu de testé donc a yirala k'a fɔ ko covid yera maa 6 de. Boloci ani tangana waleyaw de kɛra kɛrɛfɛden ye Seydou Berté ale ye coronavirus point focal ye. Ka wɔɔrɔ yera dɔgɔtɔrɔso la coronavirus kunkan ko kan donc i bɛ se ka bila waleya min kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko ni fila bɛɛ y'a ye. Na c'est bon. Boloci ko ani saniya wale ninnu matarafabaliya. O fana y'a yira k'a fɔ ko koronabana boloci fura a tɔgɔ jugu de y'a tɔgɔ ɲuman kɔ o de ye olu siran. Gurdo Bokum VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Yiwaru. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnni di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sifin 12 ɲɔgɔnna bɛ kan ka kurun kɛrɛw gosi dunusen fɔlisen baw dɔw kɔrɔ joliba ba kan Bamakɔ ayiwa u bɛ labɛn na ka fɛɛrɛ kɛnɛ fɔlɔfɔlɔ ji kan Mali jamana kɔnɔna na ko o bila sen kan awa u ye kɛnɛ bɛ ka fɛ a tɔgɔ da ko la pirogue du Zeme
Mariam Traoré ale bɛ kuma a kan an ka lamɛn. Dongela nunu be ka se u ka degeli laban waati ma. Maa min bɛ k'u degi Laasana Kone labɛnnen don ka ka nin baaraba in kurubon kari n'a bɛ wele ko seko ni dɔnko baarakɛlaw ka batonba so Mali kɔnɔ. Chaque seconde est importante, bien sûr. Sanga kelen o kelen n'a bɛ tɛmɛ o nafa ka bon nin ko la. Nin ye sigukan de kɛlen ye tiɲɛ ye. Nin tɛ dɔnkɛlaw kelen ka ko ye tugun, nin tɛ artisiw kelen ka ko ye tugun, nka nin ye ko kura de bɔlen ye ba joli b'a kan. Ne ka denmisɛnya bɛɛ kɔnɔla la, ne ye kulun ye minnu ye jɛgɛminɛ kulu misɛnmaninw ye ba joli b'a kan. Ne hakili la nin ka bon n'o bɛɛ ye. Fɛn bɛɛ de kan ka kɛ walasa ka nin sigukan nin dan kɛnɛmaya. A kana kɛ sigukan fangelima ye. Que ça soit pas un rêve à peu près. Baara in nafolo kasabi bɔra nanzarala keleya tɔnba Union Européenne kun. A kun de ye ka Mali jamana yira sira wɛrɛw fɛ n'o ye dɔnko ani seko ye. C'est une manière de faire connaître un autre Mali. Ni ye fɛrɛ ye yasa Mali ka se ka dɔn ani k'a fɔ misali la minnu bɛ fɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔna la ko Mali ye jamana ye ko bɛ dilan yɔrɔ min na ko fɛn kura bɛ dilan yen wa denmisɛnninw fɛnɛ u dusu laminen don Mali kura la nali la. Anw bolo nafaba de b'a la ka sɔrɔ kɔkɔrɔma don ni hakilila kuraw ye minnu sinsinlen bɛ seko ni dɔnko kan ani maliyɛnw yɛrɛ ka hakilila kuraw kan. Basé sur l'artisanat, la créativité des Maliens. Ko labɛnna Cheikh Diallo ko nin bɛɛ de i n'a fɔ sugukan yɛlɛmalen ka kɛ sɛbɛ ye. Lui, il avait ce rêve de ale ni sugu in tun b'a la walasa ka nin kɛwale in kɛ ji sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ sigida ninnu na mɔgɔ minnu bɛ baji kɛrɛfɛ k'a ye k'a fɔ fɛnba bɛ ka kɛ u lamini na waleya in kɔni diyara ne ye kosɛbɛ wa ne b'a fɔ fana nin ye fɛn daminɛnen de ye an bɛna taa ɲɛ mun na. On s'embarque pour cette aventure. Ni ɲɛnajɛba min bɛna kɛ Mali ba joli b'a kan ye fɛn kura de ye min bɛna yira jama la ani dɔnkɛlaw. Yakuba ale bɛ dɔnkɛlaw ka jɛkulu fɛ y'a lase ko f'a kun k'i dege a dɔnsew taabolo de la walasa a ka se k'a yɛrɛ lamaga n'o dɔ kɛra k'a yɛrɛ fari walawala walasa a ka se ka dɔnse ninnu na. Ce qu'on fait c'est d'adapter la scène. An bɛ min kɛ o de ye ka maaw ladege kɛnɛ cogoyaw la. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka don sisikulu kɔnɔ ka dɔn kɛ. A kɛlen don i n'a fɔ a kɛcogo jɛngɛlen don nka a bɛ fanga d'an ma. A b'a to dɔnkɛla ka se ka dege yɔrɔ gɛrɛw lahalayaw la. C'est vraiment de s'adapter à différents environnements. Nasira wɛrɛw fɛ Zeme Kulumba bɛna ɲɔgɔlɔnbɔlaw kunbɛn jabɔlaw dɔnkɛlaw ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali bajalan sanfɛ ka tɛmɛ Laginɛ fɛ fo ka taa Nigeria. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. An ka daminɛ fɔlɔ ni kupu kafu ye n'o ye farafinna gun senatɔrɔnta ɲɔgɔn dan ye min bɛ clubu kofɔ ɲina saison 2022-2023 ɲɔgɔn danw daminɛna. AS Hiral de Bamako de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan. Kunu tarata septembre kalo tile 13 san 2022 AS Douane ka bɔ Burkina Faso ni AS Hiral de Bamako ye filanin bin kɛ Sima Sesila kanakolo fan fila bɛ fɛ. A ɲɔgɔndan tana Kotonu Bɛnɛkaw fɛ yen. Ɲɔgɔndan kɔsegini bɛ tan tarata nata septembre kalo tile 20 san 2022 Bamakɔ. Ni AS Hiral de Bamako b'a fɛ ka ye ɲɔgɔndanw tɔw la fo a ka se de sɔrɔ Burkina Faso AS Douane kan. Ka fara o kan senatɔrɔnta bonagun kan halisa min ye CAN U17 ye Coupe d'Afrique des Nations min bɛ farafinna gun senatɔrɔnta denmisɛnw ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o éliminatoire ɲɔgɔndanw 2023 ta tirage au sort kɛra. A dɔnna jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na hakilina jiginna a ɲɔgɔndan bɛ tan Algérie san wɛrɛ 2023 Mali bɛ kuluba min kɔnɔna na o tɔgɔ UFOA A groupe 2 don o kɔnɔna na groupe A Mauritanie jatigi Sierra Leone ani Liberia groupe B kɔnɔna na Mali Sénégal ani Cap Vert. Éliminatoire ɲɔgɔndanw yɛrɛw bɛ tan Mauritaniekaw fɛ ka daminɛ octobre kalo nata tile fɔlɔ k'u kuncɛ a tile 10 san 2022 in na. Jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ final la olu de bɛ UFOA A jɔyɔrɔ fa CAN U17 kɛnɛ kan Algérikaw fɛ san wɛrɛ 2023 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw y'a faamuya nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in labɛn kɛra Senemu Keita ani Cheikh Tiro fɛ an ka nɛgɛ karafe juru tun bɛ an balimamuso Nasuwan bolo an ka foli bɛ a ye bɛɛ vitre kɔfɛ ayiwa a laseli kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ a ɲini aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Balikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.